foli ni walimano amoke ko nishi bela jelema ye juma ye abdi kalo kle wolobla samba fla ani mo kan sabani ye anka donki waru watisile donki waru konnala ni metalike procureur no ye anka kirit le mo kumin nanina alere konta aywa banma mso mi be no ye wozi dubai ni alere konne berla ni watina procureur agidandi akakmala kaporoka dimana nyema so kulunela simu beta ale konni jonjota kodi ni oye tumani jibatero konni makake commander de l'ordre national du Mali mena woke opmena kaporoka mouvement ambiko oluyero konni kabarami ni obesena noye kase ka demeta kadeshi mali chemani musoma bula dilema kabeni sumolo yero konni ukumu konnai alisa obarani obesena mali fanta amni bula dilema amna bula ka oloko Faruka mbeta jamana ko ka farafina farajira kibora mina yusoro amulu franka wala wala me befu ka bela jelen wala mono hiba fo bakuru bo konnala ani afo to amina mi metalike kuminna alera procureur no oye touré koniye la silimi konnala na beta kanyashi o kiya dumya ni bela jelen ba wule ko vicher e onale kon me berla ni wati lama nuna ako urkiya abe miye vishere abakarela amena jamana nyemo ko nime awulola ka kokuba bla berla ga ambe wati mina ayefeni fo femi ni adama ngadula urikera akasabugi miya la si kasubula abadon ayimi fo wakiri tile mwore ko nifene badon ayimi fo ulukon yamine umamine kabiga vishere ko kuma fo nga yamine wa kuma mi yira da kono ni obe talike gashila kanishi no ye anka jamana mara tile mwoma wori kera mine sababu ire konni amitu alisa anka jamana kiborare konni konnala tumani jabati nali siriki jabati alere konni fadu kura karamo o fenere konni do jamana nyemo uluzura konni ye awuli bela jelema do tumani niyafo maliko ka wa adoneme fa bela jelena barika daka wa abe barami ka no ye kura foi abe anyedo alino ya so are konni ya ta chinere konni fe ngabi jamana nyemo ulu konni ye awuli ka tanu ni akabara nyemo ulu konni keni wori kera sababu abe fo mi mako commander de l'ordre national du Mali o konni o jonjon ko ta ko di tumani de batere konni ma kenenka adinke siriki jabate alere fena kumbe ni alisa metu anka jamana konnala Fatmata Batuli Nyan olu ka bara mi mesena be komi mako opération Ramanda no oye kaseka malo sugaro fokata situluma ka tagadi mami no olu konni mako bala o bara mi no besena Mali kono fokata se français konni ma alisa mouvement miko abiki so bara no fe bi kabeni arabadoyare konni atara minye police mi no obanfi olu jabalare no jimesi wa police muso mumbe no ni olu konni che bana kata de meta ka do luma no kera kiti alimentaire o de beta like tuluni suguro ani malore konni na ibai ka fo ni bara nunu bella jere na bena muso jekulu mi re konni be no ye police muso ye wa munu ni olu muso police muso ye olu konni ka nyema so ni bara konni bella jere konni na bena olu fe akeneka ni soja machama koni yo uira krenkena la munu ni olu ye malo ni sugoro ale ni tulu yere koni soro olu ka ni soja kaseka ota ko ira ka nyeshi mouvement ambiko ale ni amanyuma bela jilema no oye Fatmata Batuli Nyani amitanga jamana koka krenkena la Corée du Nord ale koni ye la silimi konnara nabe nyeshi Ameriki jamana ale ni Corée du Sud ko ma alisa no ya soro olu ko mugu ga finti la ko olu ko ni Corée du ko la ko ni be wa ko ni ye ayira ka fo l'Amerique jamana ale ni Corée du Sud olu ko mi ka wolita ka ale ko ni sigere ka tina se ka wolo fo la ni kelere ko ni te wa ko ni abe blasara like ka kan daka re ko ni duma wa nu ubika ale la nyini abe fo mi ko guerre nucléaire ka le ko ni pernendo jabi mi no ukanka duma ka se ka wole ko ni ko duma na mara fo itala ameto nameki jamana ka alisa uye la selimi na kera ka ben krekenala Israel olu ye bingel walimi ta ka silamore ko ni sekere Jerusalem misiri re ko ni konnala o kera dimi ko ka nyasi silamore ko ni ma o mi no kera wa Liban ale fenema atabla da gindala ale re ko ni mese ka jabili minke no o ye misili ka se ka chama ko bubu kado miye Israel kay yere ko ni ka o mi no kera cheni yere ko ni fanga buera o fene gwana l'Americain jamana ya ira ka fo aywa droit sharia ko ni be Liban Israel re ko ni bulu aka seka itare ko ni sara minye Israel re ko ni kan dakana yi ko o bara nunu be la jele o blali be l'Amerique jamana re ko ni ka bulu ka ko o re ko ni fete na plenge ula
ameta Brésil olu ka jamana ɲɛma ni o bɛ tali kɛ lula yɛrɛ kɔni na a ye laseli kɛ laseli min n'a bɛ a ɲɛsin Vladimir Zelensky ni ale Ukraine kɔni jamana ɲɛma ye a ko Crimée min ni gɛlɛya caman yɛrɛ kɔni b'a nɔfɛ ale kɔni bɛ se k'a fɔ a ɲɛna yasa gɛlɛya in a ka ban ale kɔni b'a ɲini a fɛ a ka jɛ Crimée kɔ a ka o di Rusiw yɛrɛ kɔni ma min b'a to basigi ni bɛn ni kelenya o yɛrɛ kɔni bɛ se ka na cogoya min na a ko tant que o kɔni ma kɛ ale yɛrɛ kɔni ma d'a la k'a fɔ ko min ye bɛn o yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ka tila k'a fɔ Rusi yɛrɛ kɔni fana ɲɛna ko olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka Ukraine yɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen minɛ n'o ye ka se k'a fara u ka jamana kan ne fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguni ko min na b'o kɛla k'o jiri ka jaw k'olu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na Adama Jalo k'a fɔ fo ka taa se Fatumata Tarawele an bɛ ale yɛrɛ kɔni fana fo